Salam alaikum an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don mara sila Jules Chercheur bien lundi 8 mai an bɛ nin vidéo kɛ lundi 8 mai 2023 balimaw nouvelle dumanw bɛ Kidal ko bɛ ka bouger Kidal ko dɔw bɛ ka kɛ Kidal an bɛna an da don a la ko liw bɛ ka bouger o tɛmɛlen kɔ filanan balimaw n bɛna révélation dɔ k'aw ye MINUSMA kan ja ne ma deli ka ni ɲɔgɔn kalabanci tɔn ye n ma deli ka ni ɲɔgɔn kalabanci cɛkulu ye ja kabiri ko in daminɛ galon bɛ MINUSMA kɔnɔ a ɲɛmɔgɔw b'a dɔn an bɛna révélation dɔw k'a la k'a mɛn mais ay vidéo a ya partager balmaw ya de très bonnes nouvelles a information do soro ka bo en palma ke do rola n'a ka information jelen do c'est très crédible noye chodi agie est-ce qu'il y a famu balmaw ko liwu mbujira Kidal kabri akli bala asimiye tabale koshi Algérie ka ministre des affaires étrangères nyana ani sema ka représentant ko foga dugukolo meleke ko accord d'Alger réunion ka teke dugu wɛrɛ la ni Mali tɛ wa ko accord d'Alger réunion Mali dɔrɔn tɛ tugun sanɛ a teke yɔrɔ wɛrɛ la ko fo Kidal Assimi rebelle ko wari tigɛ a u ka dumuni tigɛ u ka source d'approvisionnement a bɛɛ tigɛra balimaw an ye tile fila kɛ an ye wagati ni kɛ kalo kelen kalo fila balimaw rebelle tɛ ka sara sɔrɔ. En même temps, défilé min kan ka kɛ n'a hakili b'a la le 6 avril n'o ye MNLA mɔgɔw SEMA mɔgɔw u ka indépendance Mali kɔnɔ fila taara pan sanfɛ ka yanga Kidal sankolo sanfɛla la n balima o tɛmɛlen kɔ SEMA ka mɔgɔ dɔw fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ u ka chef ba dɔ bɛ yen i b'a ye est-ce qu'il y a faamu u ka chef de poste o démissionnaire ka bɔ SEMA la SEMA jigi kari la n'a ka cɛdenw bɛɛ o de senfɛ an bɛ bɔ min kalama sisan n balimaw ko dans les jours à venir information min bɛ ka circuler a ye min mɛn ko Mali gouvernement k'a ni groupe armé k'u bɛna taa ɲɔgɔn ye dɔ kɛ Kidal fo tan n balimaw ligne bougera SEMA mɔgɔw olu de kun bɛ k'u jɔ k'u dalen tɛ gouvernement malien na ko ni rencontre bɛ kɛ ko ka taa kɛ terrain neutre la Assimi ko non. Koni ko n'a bɛ kɛ Mali ko kan Mali kunkanko kuma n'a bɛ fɔ k'a bɛ fɔ Mali jamana de kan wa zen ye rencontre nin b'a yira k'a fɔ ko molobaliya banna ko rencontre min bɛ nalen k'a bɛ taa kɛ Kidal rencontre bɛna taa kɛ Kidal Mali ani groupe armé ni ɲɔgɔn cɛ balimaw ni avancé ba de ni famana ka kɛ surtout an bɛ wagati la bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ wagati min na bi an ka gouvernement kulonkɛ ba mandu ye u tɛ fɔ kuma kan ka sɔsɔ u tɛ fɔ kalikan ka sɔsɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye ni blocage nana Mali gouvernement ba a débloquer yɔrɔ a ma se dogo la an bɔra ka armement minnu reçoit bi ka bɔ Laginɛ frontière la n'u donna an fɛ ni Assimi taara réception kɛ balimaw diɲɛ mɔgɔ siran an ye CEDEAO siran an ye donc o bɛɛ dynamique ni o lancé kɔnɔna la ko rebelle k'u sɔnna ko ka taa réunion kɛ dans les jours à venir ko réunion ba bɛna taa kɛ Mali gouvernement ani SEMA mɔgɔ cɛ k'a bɛna taa kɛ Kidal fo tan balimaw n'i ma su bugɔ ɲɛnama tɛ siran quoi parce que an mɛnna rebelle kun mɛnna u kun bɛ nin de kɛ IBK la k'a lachanter tuma o tuma n'u wulila u b'u ban wa olu sen tɛ accord la u bɛ taa deli ka warimugu d'u ma bon sen na u ma k'u la kangari dara u ye Ismaël Wage lettre laban dɔ ci n'a hakili b'a la Algérie ma k'a ka avertissement laban in ye ko Algérie k'a ka lase est-ce qu'il y a faamu SEMA mɔgɔw ma ko Mali ka objectif Mali ka laɲini k'a b'a atteint par tous les moyens o kɔnɔ ka dun dɛ o tɛmɛlen kɔ don min na y'an ka avion ninnu reçoit Sadio Camara ko k'a bɛ bɛɛ invité ko ka arme déposer ko mɔgɔ kana armée malienne ko mɔgɔ si kana fɔ i b'a tulonkɛ a la i b'a kɔrɔbɔ an bɛ wagati min na donc balimaw ko rebelle sɔnna ko réunion
a information min sɔrɔ ko réunion bɛna taa kɛ Kidal Mali gouvernement u bɛna taa réunion kɛ Kidal balmo a b'a kalama a bɛ san joli bɔ gouvernement ni sema tɛ ka ɲɔgɔn ye Kidal réunion bɛɛ bɛna kɛ Bamako hôtel kɔnɔnaw de la ou bien u bɛ ɲɔgɔn ta ka taa dugu dɔ la hôtel baw la u bɛ taa réunion kɛ u bɛ tila réunion na sema bɛ tila ka kɛ manamana ko ye wa ko de dabila la an bɛ wagati min na cɛ manamana ko liw bougera rebelles kun bannen bɛ fɛn caman ma k'u sɔnna a ma kɛlɛ t'an n'u cɛ o c'est nos frères personne ne les en veut est-ce que vous voyez il suffit juste de déposer les armes que la SEMA dépose les armes qu'ils reviennent dans le giron de la République on va travailler ensemble l'État malien n'est pas contre eux à plusieurs reprises nos autorités ont dit que le Mali n'est pas en train de s'armer contre les groupes rebelles avec lesquels ils ont signé des accords. Le Mali est en train de s'armer contre les groupes terroristes et contre l'agression de certains pays, comment dirais-je, contre l'agression de certaines forces étrangères. Donc, au Mali, il l'avait au récama. Donc, Balmao, aya bla au kuna koni nouvelle tumamba koni ko belebele ba de kele en même temps référendum menale mo référendum diago avec Kidal avec Kidal o la les lignes vont bouger à la kamate avec Kidal bravo avec des informations mais vraiment bravo à l'état du Mali bravo au gouvernement malien à kan politique na kan plana donc aman sigi kan klumada réunion munu mena ke Kidal a réunion compte rendu mena mais ni ko pele pas de pour transition pour la première fois année nous réunion ga ta ke Kidal surtout ye menace kange ko lu bu retirer wa segina kana ala kamateo c'est-à-dire to kera mon bali ala quoi trop c'est trop donc c'est-à-dire Mali armée ambu fo rebelle nous ala acclimanduma vraiment ambu fena fo c'est-à-dire nous sommes des frères nous sommes des parents personne n'a intérêt à faire la guerre voilà o temelengo balmo minusma sigileme janfa do ka jabiri jakabri ko indamene minusma ko janfa ba kono minusma nachogo ja est-ce qu'il y a famu chef d'état africain on peut ba kalama communauté internationale ba kalama Macky Sall révélation do ke minusma ko là il y a 2 ans ou 3 ans nanga autorité ko ene kuma la main fanga temelengo ou compter son ministre à cliquer mon Mali là à partir de la main. La mission multidimensionnelle à la main des Nations Unies au Mali, la MINUSMA, créée par le Conseil de sécurité avec comme mission l'appui aux efforts de stabilisation du pays, la protection des civils et le rétablissement de l'autorité de l'État sur l'ensemble, et je pèse mes mots, sur l'ensemble du territoire malien. Telle était la lettre de mission de la MINUSMA. D'un effectif de 6491 éléments à ses débuts, la MINUSMA en compte aujourd'hui 14 400. 14 400, soit plus que le double. Paradoxalement, l'agression terroriste contre le Mali s'est intensifiée. Et pire, le terrorisme étant son spectre ravageur à d'autres pays, la vue au Burkina Faso, au Niger, charriant au quotidien des morts, des blessés, des réfugiés et des personnes déplacées. Les attaques sont devenues fréquentes, plus meurtrières et plus audacieuses, puisque de plus en plus, les terroristes s'en prennent aux forces de défense et de sécurité elles-mêmes, jusque dans leur casa. Posons alors les questions de fond, telles que le président Ozouani nous y invite, parler en langue de bois. Ces questions, pourquoi, en dépit de la présence plus massive de forces internationales, la situation continue de se dégrader au Sahel? J'espère que le forum nous apportera les réponses à cette question. Vraiment, merci, Djangbe Djangfa Kono. Macky Sall est un Sénégalais forum organisé il y a 2 à 3 ans.
Macky Sall ye kuma jumɛn de fɔ est-ce qu'il y a faamu a kɛra ni forum in kɛra i bɛ k'a ka taa ne la kabiri ye i b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ MINUSMA ko kɔnɔ Macky Sall ko MINUSMA ka mandat ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ka mandat fɔlɔ ko mission de stabilisation de don o kɔrɔ ye est-ce qu'il y a faamu ka na ni bɛn ni basigi ye Mali kɔnɔ ka insécurité ka a kɛlɛ terroristes kana se ka fanga sɔrɔ filanan k'u ka mission ko la protection de la population civile ah la mais est-ce que vous serez la population civile protégée ko sabana ko ka Mali dɛmɛ Mali ka fanga ka boli Mali fantan ani naani ay ni yɔrɔ la mais mɔgɔ caman bɛ kuma MINUSMA ko la o tɛ ni yɔrɔ fɔ ko ka Mali dɛmɛ ka Mali fanga a ka boli Mali fantan ani naani bɛɛ est-ce que MINUSMA ye nin kɛ k'a ka mission fɔlɔ protection et à tɔgɔ mission de stabilisation est-ce qu'il y a faamu ka bɛɛ kana ni basigi ye jamana kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu kana insécurité kɛlɛ pour que papalikɛla ni jatigɛlikɛla walew u kana se ka jamana yuguba filanan ko ka population civile protégée an y'a ye k'a fɔ population civile kɔlɔkɔlɔ fagalama d'u kan sabanan est-ce qu'il y a faamu i b'a ye k'a fɔ k'u ka mission i b'a ye k'u ka mission ko ka jamana est-ce qu'il y a faamu ka armée dɛmɛ ka jamana stabiliser ka armée dɛmɛ ka a ka fanga ka boli Mali mara ka boli jamana fantan naani bɛɛ la Mali k'a ka dugukolo kelen o kelen a ka centimètre o centimètre ko Mali ka na se ka sɔrɔ ko mais ko min bɛ k'ale dabali ban ko MINUSMA k'a ka effectif kun bɛ 6000 la k'a ye to 6000 la n'o ye cɛ 6000 ka taa 14000 la n'o ye cɛ 104,000 kɛlɛkɛminɛ jugumanw b'u bolo avion b'u bolo hélicoptère b'u bolo ko te o bɔlen kɔ tuguni kana ye ko Barkhane bɛ Mali la Takuba bɛ Mali la G5 Sahel bɛ Mali la ko pourquoi ko terroristes ma se ka kɛlɛ ko munna terroristes ma se ka kɛlɛ ko terroristes bɛ ka fanga sɔrɔ ko terroristes ko non seulement u tɛ ka da Mali ma k'u bɛ ka taa Burkina u bɛ ka taa Niger Macky Sall ye nin fɔ il y a 2 à 3 ans de cela i bɛ k'a ka fanga kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu nin kɛra i bɛ k'a ka temps kɔnɔna la a forum kɛra forum sur la paix et la sécurité en Afrique de l'Ouest Sénégal l'a organisé donc nin b'a yira k'a fɔ ko Macky Sall ninnu jaw bɛɛ sigalen bɛ tubabuw la mais m'u jɔ u jɔyɔrɔ de la Macky Sall ko tuma ko mun de bɛ yen ko force joli ko ka terroristes kɛlɛ MINUSMA ka jama ka renforcer ka soldats caman d'u ma de 6000 à 14000 terroristes tɛ ka se ka kɛlɛ Barkhane bɛ yan Takuba bɛ yan G5 bɛ yan i b'a ye k'a fɔ ko ninnu si ma se ka terroristes kɛlɛ Macky Sall ko ka ɲininkali kɛ ko tuma ko problème bɛ min ko terrorisme kɛlɛ ko tuma ko janfa de b'a kɔnɔ ko min don ko k'a ɲɛɲini Macky Sall y'o fɔ fo sisan terrorisme a kɛlɛli wallahi a ɲɛ ma sɔrɔ n balimaw wa a ɲɛ tɛ sɔrɔ fo ka dugukolo meleke biɲɛkala in na sen d'ale biɲɛkala kan o de la raison de plus n'an ma MINUSMA gɛn Macky Sall ja a bɛ ka nin fɔ a tigɛlen don MINUSMA la MINUSMA ka mandat fɛn fɛn dira a ma se ka mandat kɛ ka jamana ka population civile protégée est-ce qu'il y a faamu ka Mali stabiliser sabanan ye mun ye ka armée dɛmɛ ka jamana fantan naani bɛɛ sɔrɔ a mission kelen tɛ yen ko MINUSMA sera ka min kɛ n balimaw ni an sɔnna o MINUSMA kelen ka to yan Macky Sall bɔra k'a fɔ ko tiɲɛ t'a kɔnɔ nkalon de b'a kɔnɔ namara b'a kɔnɔ ni MINUSMA tora yan ni min ye jamana sɔrɔ c'est que a diyara anw ye anw y'an sigi k'a lajɛ c'est que a bɛnna an ma o de sen fɛ an kɛlen bɛ ka wele bila bɛɛ ma le 25 mai Maliens a kana to so dɛ Mali fantan naani bɛɛ Bamakɔ anw bɛna le meeting min kɛ le 25 mai a bɛ kɛ stade Omnisport la n balimaw n'aw tora so c'est comme an layɛlɛ yiri sanfɛ k'a tigɛ an bɛ fɛ ka MINUSMA ko ban k'a daga bɔ an da la n'aw dalen b'an ka kɔnba la anw bɛ ka kɛlɛ min kɛ anw ma sanu ɲini an ma wari ɲini mais aw peuple ka anw soutenir balimaw a ye bɔ le 25 mai a ka Omnisport fa Omnisport ka fa fo alentour diɲɛ mɔgɔ k'a dɔn ko Mali tɛ MINUSMA fɛ wallahi n'a ma bɔ n'u ma mandat renouvelé a ka tigɛ an na parce que o sen fɛ ala an ka autorité an bɛ tiɲɛni dɔ f'u ye o fana ka a yɔrɔ lajɛ an y'a ye k'a fɔ récemment est-ce qu'il y a faamu Sékou Tounkara yɛrɛ y'a dénoncé récemment Mali autorité a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ protection civile MINUSMA ye dɛmɛ dɔw kɛ ala kama an ka jɛ ninnu ka dɛmɛw kɔ sa an ka jɛ ninnu ka dɛmɛw kɔ an bɛ aw fɛ c'est à dire fɛn sugu dɔw bɛ y'aw dabila an ka jɛ ninnu ka dɛmɛ ninnu kɔ an mago foyi tɛ MINUSMA ka dɛmɛ la hali ko MINUSMA bɛna dɛmɛ dɔ kɛ Mopti yan fan na ko du 10 au 16 juillet
Balma anta a dɛmɛ fɛ bi anta fɛ sini di 10 au 16 jours o b'a sɔrɔ MINUSMA taara o b'a sɔrɔ MINUSMA ka mandat banna quoi donc anw tɛ ala deli MINUSMA k'o kɛ donc balimaw le 25 mai n'an ma bɔ MINUSMA kama an ka jamana bɛ tila an ka jamana bɛ tɔnɔmada ninnu tɛ taa wa kɛlɛ tɛ ban an ka jamana kɔnɔ donc un petit ramassé en 2 en 3 minutes. C'est-à-dire le premier sujet portait sur la situation entre le gouvernement et les groupes rebelles. Nous avons eu des informations à travers vraiment notre camarade Chody Ag. Ces informations faisaient état vraiment d'une probable rencontre entre le Mali, entre le gouvernement malien et les rebelles à Kidal. Ce qui est vraiment très rare. Parce que la dernière fois, le Mali a dit que vraiment... le Mali a mis en garde vraiment la CEMA par rapport à certaines situations. Parce que la CEMA demandait à ce qu'il y ait une rencontre sur un terrain neutre entre le Mali et le gouvernement. Assimi a tapé du poing sur la table que tant que lui est vivant, tant qu'il sera président, toutes les rencontres au nom du Mali se tiendra sur le sol malien. Donc dès lors, la CEMA avait décidé de claquer la porte vraiment en ce qui concerne la mise en œuvre de l'application de l'accord d'Alger. Donc la CEMA est revenue à de meilleurs sentiments selon nos sources. Et dans les jours à venir, il y aurait une probable rencontre entre le gouvernement du Mali et les groupes signataires armés. Cette rencontre se tiendra, devinez-vous, ça se tiendra à Kidal. Pas à Bamako, pas n'importe où, mais à Kidal. Kidal constitue le fief de la CEMA. Donc, raison pour laquelle ça constitue vraiment une véritable avancée en ce qui concerne vraiment le processus de la mise en œuvre de l'accord d'Alger. Parce que la dernière fois, le Mali a dépêché une mission pour aller dire aux autorités algériennes de faire extrêmement attention dans la situation vraiment de la crise du Nord au Mali. C'est-à-dire que le Mali ne va accepter aucune ingérence de la part d'un pays. Est-ce que vous voyez? Donc, toute discussion relative à l'accord d'Alger se tiendra sur le sol malien. Est-ce que vous voyez? Entre les parties maliennes. Donc, Assimi a dépêché une mission pour aller dire vraiment aux autorités algériennes, vraiment de laisser vraiment cette question-là. Donc, s'il y a une résolution au niveau de l'accord d'Alger, il faudrait que cette discussion puisse se tenir à Bamako. Ensuite, le deuxième thème portait vraiment sur la situation de la MINUSMA. Il y a 3 ou 4 ans de cela, le président Macky Sall se posait des questions. Il s'interrogeait à travers un forum organisé sur la paix et la sécurité en Afrique de l'Ouest. Macky Sall disait que le but de la MINUSMA, les objectifs de la MINUSMA d'abord, c'est une mission de stabilisation, c'est une mission de protection de la population civile malienne et c'est une mission qui est censée aider l'armée malienne à recouvrer l'intégrité du territoire. Bon, si on regarde ces 3 missions dévolues à la MINUSMA, nous constaterons que c'est bel et bien des échecs cuisants. Donc ces échecs-là reflètent vraiment l'incapacité de la MINUSMA vraiment à assurer sa mission au Mali. Ça veut dire que depuis le départ, Macky Sall savait bel et bien que la MINUSMA a failli à ses missions. En même temps, dans la vidéo aussi, Macky Sall disait que la MINUSMA est passée de 6 000 à 14 000 hommes. Il y a la présence de la force Barkhane, il y a la présence de la force conjointe du G5 Sahel. Ensuite, il y a la présence des groupes signataires armés plus l'armée malienne. Il se posait la question, pourquoi malgré toute cette présence, on n'arrivait pas à prendre le dessus sur les terroristes. Donc, Macky Sall s'interrogeait. Donc, lors de ce forum, Macky Sall disait vraiment à ses partenaires de trouver une solution. Donc, cela montre à suffisance que les forces internationales qui sont au Mali ne sont pas venues pour combattre le terrorisme. Parce que Macky Sall disait, malgré la présence de toutes ces forces, que le terrorisme a gagné du terrain. Le terrorisme s'est transporté du Mali vers le Niger, vers le Burkina, malgré la présence de toutes ces forces-là. Ça veut dire qu'une conjonction de forces hétéroclites ne peuvent pas venir à bout des terroristes. Donc, Sadio Kamara aussi a eu à le dire, il y a un embouteillage sécuritaire au Mali. Trop de forces étrangères pour combattre un même ennemi, vraiment, je n'ai jamais vu dans un pays où ça a apporté ses fruits. En Afghanistan, ça a été un échec.
Et vous voyez, en Libye aussi, ça a été un échec. Au Yémen, ça a été un échec. Beaucoup de pays ne peuvent pas s'allier pour combattre les mêmes ennemis. Leurs techniques ne sont pas les mêmes. En même temps aussi, si vous regardez aussi, la façon de collaborer au niveau des armées aussi ne sont pas les mêmes. Ils ne parlent pas tous les mêmes langues. Ils n'ont pas les mêmes matériels pour faire la guerre. Donc, il est très difficile d'avoir du résultat. Deux pays peuvent se donner la main pour lutter contre un ennemi commun. Ça, c'est faisable. Ça apporte. Ça a apporté déjà ses fruits. Par exemple, regardez le cas de la coopération Russie et la Syrie. Le cas de la coopération entre la Russie et le Mali. Le cas de la coopération entre le Burkina et le Mali. Voilà, la coopération bilatérale est plus efficace dans la lutte contre le terrorisme qu'une coopération multilatérale avec des forces étrangères vraiment aux ambitions démesurées. Donc, c'était quelques petits ramassés en français, voilà, que j'avais à vous dire.